Ayiwa an balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko an ka jamana ɲɛmakɔrɔ ni y'o ye Amadu Tumani Ture ni ale tun bɛ Dakar ni a seginna an ka jamana kɔnɔ kari tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye ATT ale ni a somɔgɔw ye ko olu ka Dakar sigi kɔnɔna na ko wariba de tun bɛ bɔ wa wari in kɔni ko o tun bɛ t'i da fo miliyɔn 1 na don o don n'i ye o jate bɔ ko ka ta don min na ATT kɔni bɛ bɔ Mali la ka taa Dakar ka na bi la ni o bɛ taa san 5 bɔɲɔngo la ko wari min bɔra ATT kunkɔrɔ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko bɛrɛ t'a jɛ miliyari 2 la o wari in kɔni an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko o tun bɛ bɔ Senegal yɛrɛ jamana de kun wa don dɔw tɛmɛna Senegal jamana ɲɛmaa delila k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaa fɛ cogo min na kɔni ko Mali bɛ se ka o wari in kɔni bɔ cogoya min na nka hali bi kɔni Senegal de tun b'o bɔ nka komi ATT seginna an ka jamana kɔnɔ ni min bɔra nin wariko in kɔni ɲɛnabɔ cogo la an b'o da aw tulo kan ayiwa o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yirala fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiso min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye 6e arrondissement ye u y'u tɛgɛ da maa jugu dɔ kan maa jugu in kɔni tun ka baara bɛnnen bɛ ka ordinateur de fɛ ka don banque système kɔnɔ ni ka taa wariw kɔni ŋanamu min ye sociétés ka wariw ye k'o bila a tɔgɔ la ni ka tila ka taa o wari ninnu labɔ kunnafoni minnu sera an ma nin koɲɛ in na olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa jugu in kɔni ko tɔgɔ caman tun b'a la ka d'a kan kɔni ko sɛbɛn ŋanamu dɔw tun b'a bolo minnu na tuma dɔw la a jamu ye Kulibali ye tuma dɔw la a jamu ye Sise ye ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko nin maa kelen kɔfɔlen kɔni a kelen tun tɛ ko ka d'a kan don min na kɔni ko a bɛ cɔmi ko a tun taara banque la ni ka taa wari labɔ banque mɔgɔw kɔni ko u sɔminen u kɔni ye finitigiw wele finitigiw nana a minɛ o cogoya la k'a sɔrɔ tuma min na banque gardiw yɛrɛ ye tɛgɛ d'a kan finitigiw nana a minɛ o waati in na ko o kɔni kɛra waati min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ 2 fana tun bɛ k'a kɔnɔ olu kɔni olu sera ka boli min ye nin tiɲɛnikɛla in yɛrɛ kɔni ko a ka tiɲɛni mana fara ɲɔgɔn kan ko miliyari caman kɔni ko a b'o bɔɲɔngo bɔ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la